Bisimilai Melektiga don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye tɛnɛ ye novembre kalo tile 23 kɔnɔna ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Ayiwa bi kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko Sumayila Keyita ni ale kɔni welela bɔgɔjɛnini sanfɛ ko o jaabu y'a jira k'a fɔ ko ale b'a si kɛ kaso kɔnɔna. Ayiwa kibaru minnu sera ma o koɲa la olu y'a jira k'a fɔ ko Sumayila Keyita ko ale ye maa ye min bangera Senegal jamana kan ko a sen bɛ waleya cɛjugu caman kɔnɔna an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagaci wale ninnu wa ko a bɛ banbagaci tɔn dɔ kɔnɔna n'o ye Amsaridini ye ko a b'o tɔn na. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko banbagaci wale caman kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔn na ale yɛrɛ ni min ni Fakula ani Miseni olu kɔni mara la banbagaci wale minnu kɛra ye kabini wagati jan ko ale kɔni sen bɛ o la. O de hukumu na Sumayila Keyita ale kɔni tun bɛ ka ɲini finitigiw fɛ ko ayiwa ko tuma min na marisi kalo tile 29 na san 2016 kɔni kɔnɔna la ko finitigiw kɔni bolokali ni ma kofɔlen kan ko depuis o wagati fo bi ko ale kɔni tun bɛ kaso kɔnɔna na. Ayiwa kɔsa in na ni ŋunuŋunukan dɔw kɔni tun bɛ sen na ka jira k'a fɔ ko min ye Sulemani Keyita ye ko ale kɔni bɔra kaso la dogo la. Ayiwa o de hukumu na min ye kiiribulonba min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ san kɔnɔ ni an b'a fɔ o ma cour d'assises. Ayiwa o de kɔnɔna la kɔni min ye Sulemani Keyita ale kɔni ka kiiri kɔni tigɛra kiiri ninnu kɔni tigɛli la a yirala k'a fɔ ko ale bɛna a si kɛ kaso kɔnɔna ko ka sababu kɛ a ka banbagaci wale caman kɔni ye. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ o kiiri kɔni tigɛra min ye novembre kalo tile 17 kɔni kɔnɔna ye o kiiri kɔni tɛmɛna Bamakɔ yan n'o y'a yira k'a fɔ Sulemani Keyita ko ale kɔni bɛna i si kɛ kaso la ka sababu kɛ a ka banbagaci wale ninnu. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Sikaso mara la a yirala k'a fɔ ko binganni wale dɔ tara ka ɲɛsin taama mobili 3 kɔni ma ni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ n'o bɔnɛla nin na maa 7 olu kɔni joginna kosɛbɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko min ye novembre kalo tile 19 ani 20 kɔni cɛla la ko o su la ko banbagaci wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin taama mobili 3 kɔni ma. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ni taama mobili 3 ninnu kɔni na ko nin ye marifatigi dɔw de kɔni ye ko u kɔni ye mugu ci ni mobili 3 ninnu kɔni na ko fɔlɔ na ni o yɛrɛ ye compagnie dɔ ye ko o mobili 2 kɔni tun b'a la ale ni Sonefu mobili 1. Ayiwa ko tuma min na mugu kɔni cilen ni taama mobili kɔni na ko finitigi min kɔni tun bɛ ni taama mobili ninnu kɔni kɔnɔ k'u lakana ko kelen kɔni bɛ yen nɔ k'ale ni tora a la. Ayiwa ko mɔgɔ 7 fana kɔni bɛ yen nɔ ko olu joginna kosɛbɛ ko o mɔgɔ 7 la a yirala k'a fɔ ko denbatigi dɔ kɔni b'a la a n'a den k'u 2 bɛɛ joginna. Ayiwa min yɛrɛ ye ni taama mobili kɔni chauffeur kelen kɔni ye ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko o ka joginni kɔni dama tɛmɛna kosɛbɛ. Ayiwa ni ma kɔfɔlen ninnu kɔni n'olu kɛra sababu ye ka nin waleya ninnu kɛ ko olu kɔni tununa ma t'u kibaruya kɔni dɔn nka ko hali bi an ka finitigiw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ni ma kɔfɔlen ninnu bɛ se ka minɛ cogo min na. Ayiwa ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna nin waleya la k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ɲɛna dɔgɔtɔrɔso la. Hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ nin waleya in kɛra ɲɛna ale ni Sikaso kɔni furancɛ de kɔni na. Tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko Kayi mara la ko banbagaci wale dɔ taara ka ɲɛsin taama mobili dɔ fana kɔni. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko min ye novembre kalo tile 21 kɔnɔna ye ko Jema ale kɔni ni Ɲoro kɔni cɛla la ko nin ye banbagaci dɔw de ye k'u tun bɛ moto kɔni na ko u ye banbagaci wale dɔ ta ka ɲɛsin taama mobili dɔ kɔni ma ko ni maa ninnu selen ni taama mobili ma ko u ye mugu de ci mobili in na. Ayiwa min kɔni tun bɛ ka ni taama mobili in bolo ale kɔni ye fɛɛrɛ kɛ walasa mugu kana maa sɔrɔ nka ko ale y'i to boli la ale kɔni taara fara yiri dɔ kɔni kun o de walila la a yirala k'a fɔ ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu ni tora la maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu joginna fana. Ayiwa min kɔni ye ni marifatigi ninnu ye ko olu kɔni tununa maa t'a dɔn u taara yɔrɔ min na. Ayiwa maa minnu fana kɔni bɛ yen nɔ n'u olu ni tora la a yirala k'a fɔ ko maa 1 kɔni bɛ yen nɔ ko o bɛ bɔ Moritani jamana kɔni. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi finitigiw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa bolo bɛ se ka da ni maa jugu ninnu kan ani ni waleya in kɔni bɛ se ka dabila an ka taama siraw kan cogoya min na. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kunnafoniw kan. Ayiwa minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔ n'olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko sanga ni wagati banna duniya ni bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa kunnafoniw kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni wagati in na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garisigɛra ni bana in na ko o kɔni jama bɛ ka caya. Ayiwa o de hukumu na u ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye novembre kalo tile 22 kɔni ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garisigɛra ni bana in na ko o ye maa 49 kɔni ye. Ko maa 12 kɔni bɛ yen nɔ ko olu nɔgɔyara maa 2 fana bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatu. Ayiwa hali bi o sɛbɛn in kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garisigɛra ni bana in na ko o bɛ taa maa 4200
ani 55 kɔnɔna ayiwa o maa 4255 kɔnɔna maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la k'o ye maa 145 ye ayiwa maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu kɔni nɔgɔya k'o ye maa 3024 kɔni ye ayiwa minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i kɔlɔsi ko bana in kɔni bɛ ka segin ni fanga ye an ka jamana kɔnɔ ko ladilikan minnu fɔra kabini bana in na wagati an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ko o ladilikan ninnu ta fanga la ni o ye k'a fɔ i bolo ko safinɛ kɔni na ani ji jɛlen na sanga ni wagati ani k'i kɔlɔsi jamama yɔrɔ kɔni na walasa k'i kisi ni bana in kɔni tɔɔrɔ ma ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata